Union panafricaine des femmes de l'Alliance chrétienne n'a be fama IPFAC ale danaba muso ka jɛrɛjɛkuluba ye farafina gun kan Église Sema o danaba muso de kodo jɛkuluba in bɛ kɛrɛnkɛrɛnyana farafina jamana 15 de la a tilebiyan fan fɛ fɔ ka se camancɛ jamanaw ma jɛkulu in sigira sen kan Brazzaville République du Congo san 1994 kabini o waati IPFAC a kɛlen do ka cɛsiri danaba musow ka nilako o yiriwali la kalandi nasiraw fɛ k'u dɛmɛ u k'u jɔyɔrɔ dɔ gwaw kɔnɔ Église kɔnɔ sigida kibaru duman fɔ ani k'u sen don u ka jamanaw yiriwali ko la yaasa ka baara sabati tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ lajɛbaw be boloda o de hukumu kɔnɔna na san 2 o san 2 a kɛra farafina tilebiyanfan jamana danaba musow ye o wali kelen farafina camancɛ jamana danaba musow olu be ɲɔgɔn ye o tɛmɛnen kɔfɛ san 4 o san 4 bɛɛ be jɛ ka lajɛba kɛ Mali la danaba musow ka jɛkulu min be wele IFSM n'o ye Union des femmes de l'Église chrétienne évangélique du Mali ye ɲinɛ lajɛba IFSM ale de bena danaba musow ka bɔ jamana tɔw kɔnɔna na olu bisimila Bamakɔ sigi kɛlen do ni danaba muso 2000 bɔɲɔgɔnko ye uti kalo tile 18 ka se uti kalo tile 25 la ka bala université la dɔgɔkun in bena laɲɛnamaya ni kumase nafama min ye o de ye ni jusigilan bena mɔgɔ tilennen na mun kɛ kalan dibagaw bena bɔ jamana caaman de fana kɔnɔ danaba musow a ye bɔ ka caya ka bala k'aw sen don ni koba la Mali bena min bisimila danaya ani balimaya kɔnɔna na